Bi juma dɔ in na marisi kalo tile 19 an tun bɛ Sikaso yɛrɛ cercle kɔnɔ. Région capitale don. Dugu min Bamako kɔfɛ ale de ka bon ni Mali dugu bɛɛ. Faaba don. An ye baara daminɛ Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔ ni foliw ye, imamu ani dugutigila. An sɔrɔla k'an ɲɛsin Kapala commune ma. Kapala commune min komi commune tɔw a caman u ma deli ka jamana ɲɛmaya kɔnɔ, u ma deli ka parti ɲɛmaya kɔnɔ. A don ni Sikaso kilomètre 60 ɲɔgɔnna de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Kapala commune ani maaw kumana. An kumana sigida ɲɛtaa baaraw de kan. Degun dɔw tengun'an na, degun minnu an mago bɛ maire la, an bɛna bila sira dɔw la pour que o degun ka se ka wuli. Sirako b'o la, jiko b'o la. Ekɔliso jɔ olu dɔw fɛnɛ b'o la. An bɛna baara kɛ olu kan dɔɔni ani maire ani élu. An bɔra Kapala an y'an ɲɛsin ka bɔ Ila commune, o fɛnɛ ye Sikaso commune dɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnniyala Mandela dugu. Mandela n'i y'a ye a bɛ fɔ Nelson Mandela tɔgɔ nka u tɛ ɲɔgɔn ɲɛsirala cogoya si fɛ. Mandela commune ani Mandela dugu a sigira a ka ca ni san 500 ye. Tariki kɔrɔ minnu ɲɛfɔra an ɲɛna. Sikaso yɛrɛ mara ɲɛma caman bɔra Mandela mara la, o fɛnɛ fɔra an ɲɛna. An ye foliw kɛ, an y'u ka kokɔrɔw n'u ka yɔrɔkɔrɔ dɔw lajɛ, minnu bɛ dugu ka kokɔrɔ dɔw yira ani k'a yira dugu kɔrɔ don, laada kɔrɔw ni danbew bɛ dugu min kɔnɔ. Ani mɔgɔw ye baro min kɛ an y'o ye kumaw la. An sewalenba bɔra Mandela mara la. O kɔfɛ an nana laban Sikaso yɛrɛ faaba dugu kɔnɔ ani jama kumana. O kuma kɔni o caman kɛra jamana kunkan de. Transition, lakanabaliya, denmisɛnw ka baarako, musow ka baarako, gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔdenw kan an y'a bɛɛ kuma fɔ. Anw yɛrɛ sera k'an hakilinataw walanwalan kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ ka faamuyaliko ɲuman di jamana kɔnɔdenw ma. Jamana kɔnɔdenw mago bɛ faamuyali de la surtout. Ni maaw ye faamuyali sɔrɔ, o ye sira ɲuman de dayɛlɛ ne ye Mali ye. N ka dugawu kɛ Ala ka ɲa ka d'an ma. Sécurité qui commence à être une préoccupation dans la zone de Sikaso. Nous terminons donc ce cercle et nous nous acheminons vers le prochain.